jɛkulu ni filɛba jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ bi ye alamusa ye Amin ka se jɔ kun fori yɔrɔ ma k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka filɛba ni lamɛnba jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo an di sɛgɛn an di ɲina an ka baara ye k'a ta nanzarakan na an ka gafetigilamaw kɛlen k'a fasiri an b'a ta k'a jɛnsɛn to dunkan na o kuma ni Ala sɔnna ma bi a tɛna kɛ basi ye k'a na bi dɛsɛ e ni ne ŋana fila kɛnɛ kelen kan o ti kɛ kɛnɛ lankolon ye dɛ ne fana ka ŋana ye e ye o e ne fila tɛ se ka ŋana kɛnɛ kan dɛ ayi dɛ ŋana ye n karamɔgɔ ye e ŋana ye ne b'i jɔ e kɔfɛ n karamɔgɔ y'i ye karamɔgɔ ne kɔrɔ ye e kɔrɔya kɔni n bɛ yen nka karamɔgɔya bɛ yen dɛ n karamɔgɔ bisimila i kɔnɛ ayiwa bisimila n y'a lamɛn Yusu k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogo min na alamisa anw bɛ sigi nin kɛnɛ in kan e ni ne min ye don kibaru sɛbɛnw ye ayiwa a bɛ sɛbɛn faransikan la an b'a yɛlɛma bamanankan la don kibaru sɛbɛn in fana a jɛmukan ye don o don anw fɛ yan k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka taa bila juma la nka alamisa o kalifa bɛ ne ni e la n'a ma ɲɛ ko Ala y'o bi dɔw jira an na fɛn min sɛbɛnw ye minnu kɛra an garisɛgɛ an n'olu ta jamana kɔnɔ a kɔ kan kunnafoni ye min ye ni k'a lase maaw ma o tuma bɛɛ lajɛlen bi fo jango an terila arajo minnu b'an ka baara tɔw mɔɔnɔbɔ jamana kɔnɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn bada foli la techniciens fana sɛgɛnbali ɲinɛbaliw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen minnu bolo bɛ nɛgɛ la waasa baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na Yusu tile b'a la ka boli dɔɔni i t'a lajɛ k'i su a fɔlɔ la wa n y'a d'i ma an dɔn n'a minɛ n'a minɛ a minɛ n y'a jaso n karamɔgɔ don n y'a jaso a b'a dɔn Yusu Tarawele ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min an ka ma ko la lettre du peuple i k'a dɔn fɔcogo la jamanadenw olu ka bata k'i ye nin ye fɛn min ye an ka taa an ka cakɛda la cakɛda min n'an k'a ma ko caisse malienne sécurité sociale CMSS ani fɛn min ye i k'a dɔn maa minnu taara retraite la sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka jɛkuluba fédération nationale des associations des retraités n'o ye FENARE ye CMSS ani FENARE maaw u ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye a kɛra baara ɲɔgɔnya ani teriya kɔnɔna la fɛn min ye i k'a dɔn CMSS ye i k'a dɔn olu ni retraités olu ka jɛkuluba n'o ye FENARE ye kuma ni kuma ka to ka ɲɔgɔn ye ka hakilinaw falen sabu ka ka CMSS yɛrɛ a sigikun ye retraités de ko minnu dara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fɛn min ye gɛlɛya minnu bɛ ani baara ɲɔgɔnya minnu bɛ olu siraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛya ayiwa baara in a bɛ to ka kɛ o cadre de kɔnɔ fɛn min ye CMSS a directeur ye Isaka Kone i k'a dɔn a ma laada jɛngɛ han a ye laada k'a sɛbɛkɔrɔ tile laada min n'a sigira i k'a dɔn ɲɛmaakɔrɔ fɛ n'o bɛ madame Jeminatu Sangare ko fɔ bibi na ale yɛrɛ ye kɛnɛya minisiri ye fɛn min ye i k'a dɔn FENARE ani CMSS kalo saba o kalo saba u bɛ to ka sigi ka baaraw taabolo ni olu ɲɛfɔ o fana tarata octobre kalo tile 12 fɛn min nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra u ye ɲɔgɔn ye a kɛra nisɔndiya ye k'u sigi ka baro kɛ ani ka baara taabolo ɲɛfɔ ani ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ waasa tinw olu bɛ don ɲɔgɔn na fɛn min retraités an ka cɛkɔrɔba n'an ka musokɔrɔba minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'u ye baara kɛ jamana ye olu ka jɛkuluba de FENARE ye o maa ɲɛmaa de Abdul Karimu Tangara ye ale ka kumaw la fɛn min ye a ye bisimilali foli caman kɛ sabu n'a ka bureau maa 30 olu ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen kun dannen don fɛn min CMSS maa ɲɛmaa i k'a dɔn ni k'o koli kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra i k'a dɔn a ye kuma sabababa ye n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ baara ɲɔgɔnya de bɛ o baarakɛyɔrɔ n k'a fɔ baarakɛyɔrɔ in ani jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ CMSS ani FENARE i k'a dɔn fɛn min ye badenya ye ko o fana don baara ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔfɛ k'u bɛɛ lajɛlen ye balima kelen ye n'i y'a lajɛ hali bi i k'a dɔn nakun kun ye min ye i n'a fɔ président Tangara y'a fɔ cogo min na dɔwɛrɛ tɛ ɲinifɛn dɔw fana kun b'u bolo n'o ye ɲinifɛn fila ye u y'o ɲini CMSS a ma ɲɛmaa fɛ n'o ye Isaka Kone ye ko n'o kɔni sera ka kɛ o fana bɛna lafiyaba don u ka baaraw taabolo la a fɔlɔ ye min ye FENARE jabala min bɛ Bamakɔ yan ani Kulukɔrɔ n'o bɛ se ka kurakuraya waasa u ka baara taabolo bɛ ɲɛ cogo min na u y'o laɲini fana kɛ an ko min fana ma ko giri n'o bɛ musaka ko fɔ i k'a dɔn da donna o fana la CMSS a ma ɲɛmaa n'o ye Isaka Kone ye a y'a jira k'a fɔ kuma min n'a fɔra retraités fɛ a ye kuma in mɛn a y'a sɛbɛn i k'a dɔn a tɛna ɲinɛ kuma in kɔ a n'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka wulikajɔ kɛ a n'a ayiwa a baarakɛɲɔgɔnw k'a lajɛ ɲinifɛn minnu filɛ nin ye a bɛ se ka dilan cogo min na n'a bɛ se ka kɛ cogo min na i k'a dɔn n'a ma kɛ degun ye k'u n'u ɲɛsin o baara fana ma min fana ye giriko ye fɛn min ye budget maaw ye k'a n'olu fana bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya na min b'a to i k'a dɔn u ka laɲini o bɛ se ka sabati cogo min na a y'a jira k'a fɔ a kɔni na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a seko damajira la fɛn min ye an ka cɛkɔrɔba n'an ka musokɔrɔba ninnu ye minnu dara retraite la u bɛ se ka lafiya cogo min na i k'a dɔn ko baaraw bɛɛ lajɛlen bi kɛ Isaka Kone ko
ako ko ni ya me SMSC ko retraité o do ni retraité o te chagada nyerete yo o fana o tegari nyama mi vleni nye mane sanga be ka to ka mono bo fa bina ke sababu ye ka noko ya bado ikado bara o tablo la femi retraité o ani SMSC olu ni manje ni ndo kama ikado ko bela jele ko no kunchera ni hakina fane volo nye ani femi ka dumuni ke nyove ni soja kono ani ka tlaga duwo ke nyanye mi ngono mbato jamana yi abse ka kolosuma tukomuna ni mu yesebenye anya bo la lettre du peuple kono femi SMSC olu ka kuno fondila fapmata macham kone ale de sebe fasiri andone alaka si jani ngana dama alaka jamana mbasigi ambi sebenda sebe minna mata oye 27 septembre 27 septembre ni ale ko fo ibe shana tagoy ko fo minye ngajakte em damele ale kembe kan fasiri minye vérificateur général ale kale nga seka ke tokaje aninga mungana mumuni awekado dengere fele mudumbe kaya belejele seka ninga tatu jamana nyema nyegoro nindo masina andon jamana nyema amaka kilena koy minye president Assimi Goïta chef franja vanga oma nyema yoptolo kleta ani flasa amba flani mugani kele minye avocado vérificateur général ay fasiri mununga akasikazali konana atara kata bela jele di Assimi Goïta makuluba akara mamunu nyana o shokal kokala mega ni ala gardiga do premier ministre ala bi no tebana kabwe mu aka gouvernement maw no bela jele mekeneka minye avocado vérificateur général ako olu ko ni jigina ka awa minye bara minge bara mi uyake yorobi sabani sabala obi sabani sabala minye avocado uye muga anikele uyo kesekele ko nana anikado maga gato jati mine munumbe andon avocado minye nyerala ibe ka fo samba al Hamdu Babi no vérificateur général ajra kafo awa minyi nyerala ni baro bi talika anga forba chaka yorowla no temana kaboy aywa yoro munumbe halno obekado forba chaka yoro kofe o ma temaka boy ani ma munube ni awekado oluye ma done no ni jamana be baraka nyanwe o ma temaka boy anga awa duguro nafulo baralaw no ye awekado mini ikado ataraka tasikatgali gani bela jelela ani anga meru ani awa anga yoro munube no awa jamana kalfara mamunu nanu alno sugandira nunu bela jele ba kono o ma temeka boy minye avocado bara girimba muga ane flade ke munumbe talike avocado minye nyerala ibe ka fo awa jamana annafulba bici yoromi ani jamana bara ba bi ke yoromi avocado awa minye lasagombola no ye avocado anga siraba jatimine nawi no temena ka boy minye munumbe no bolobe fangala ani anga institution ne jamana meseka fo semejiri bawdo bismillah olu o ma tebeka boy minye awakane atasira foga tase kura ani jima kosore adora fudo na bela jele bismillah ya ke tugo yo anan utara kata ni bela jele sege minye Assimi Goïta ay vérificateur général ayatanu kafo ka barkada ka jira kafo awasabe min vleni na kafo ko abi dakarefa ayi ati dakarefa de sebe nana awakado jamana don haglina do bi kafo mamunum be nolube jamana nafulo ka nganamu nolube jamana nafulo ku tay minye nyerala abe jele ka sege na fora mani fla yalma ma ningele yalma ma dama do olika jamana million muga awakado jamana kona 2 million muga ko lu balu uka sorola ko lu balu uka siratigala ko lu balu uka kenyala ko balu uka dunga fa sabatilila o no mamunu be asumungo ko awakado ni mama yerala ibi wele ibi black criticala mo ka buluka ni criticala mo ko chukomi jabi awakado na wala kata jamana de bela jele aywa ma segasgali utara kata teben bedi minye Assimi mano chef franja fanga o ma nyemai ni sebe jakarija dambele ni ale ka fasiriye anya bo 22 septembre gono 22 septembre barakela o angu fo dande folimina ne be sebenda sebe mi nanga mako lende pana ameta njo asebe nye nana femi jamana nyama sugandi akun boledo to bela jele bala ki labe doni anga to do ta to mbele bado anveya adema PSG wele ado onami chun sabu kadaka adema konala akeme bulu fly femi jamana nyama sugandi mi no kun boledo
adema kono kɔnɔna la adema PSG fɛn min ye bolo fila b'a kɔnɔ a bolo fɔlɔ o mɔgɔw y'a jira k'a fɔ u ka kɛ u yɛrɛ ye fɛn min ye u yɛrɛ ka cɛbɔ kɛ min b'a to u ka se k'u fanga dɔn ni ka fanga ɲini sabu parti sigikun o ye fanga ɲini ye olu ni Cɛmɔgɔ Sangare fara bɛ ɲɔgɔn kan o y'olu hakilina ye ko fɛn min kɔni ye cɛbɔ ye a ka bɔ adema tɔndenw yɛrɛw la fɛn min kɔni b'a to fanga ɲini o ka kɛ ko bolo kelen k'o ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ denkɛ Karimu Tɛrɛlakaw ye k'olu fana bɛ adema kɔnɔ olu kɔni b'a fɛ ka adema sen n'a bolo siri ni ka taa di i ka dɔn maa wɛrɛ ma maa min de tɔ kɔnɔna la k'i n'a fɔ ayiwa maa min tɔgɔ fɔ n bɛ o la o ye i ka dɔn jagokɛlaba ye n'o n k'a fɔ o ye disiba dɔ ye n'o ye Seydou Mamadu Kulubali ye ko ni ye nin ko in da k'a lajɛ ko gɛlɛya bɛ kosɛbɛ fankelen olu ni Cɛmɔgɔ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo olu ko ka cɛbɔ bɔ adema la fan dɔ in k'o ye Karimu Tɛrɛlakaw ye adema kɔnɔ ye olu b'a fɛ ka parti de cɛ ni ka taa di Seydou ma o fana nin ko ye k'a sɛbɛkɔrɔnda in bɛ a fɛn min kɔni ye congrès ye o bilalen don sibiri i ka dɔn kalo tile 16 la ka taa bila dimanche kalo tile 17 nin kalo in yɛrɛ don koyi fana a ko bɛɛ lajɛlen k'a bɛna ɲɛdɔn o sɛbɛn Mohamed Haidara ale de ye sɛbɛn fasiri fɛn min ye Cɛmɔgɔ Sangare o yɛrɛ min adema ɲɛmaa ye bi i ka dɔn maa minnu fara bɛ o kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ de ko fɛn min kɔni ye i ka dɔn adema ye k'u mɛnna maafɛmaaya la ten sa u mɛnna ka tugu tɔw fɛ tenza san 20 i ka dɔn nin parti belebeleba in i ka dɔn fanga ka b'a bolo san ayiwa 2002 la fɛn min kɔni u b'a la ka tugu tɔw nɔfɛ ten nanzara ko min ma ko accompagnement o fana ko dɔ kɛra o la tenza fɛn min ye Cɛmɔgɔ Sangare ye ani maa caman kɔni y'a jateminɛ k'a jira k'a fɔ adama ka k'a yɛrɛ ye u ka cɛbɔ u yɛrɛ ye u tugura i ka dɔn Amadu Tumani Ture nɔfɛ ka tila ka tugu Ibrahim Boubacar Keita nɔfɛ o fanga bɛɛ lajɛlen kɔni baara k'o kɛra sababu ye ko ka parti yɛrɛ ɲɛda k'a sɛbɛkɔrɔ nɔgɔ kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'o ko b'o cogo la k'u ka segin kɔ ka k'u yɛrɛ ye i ka dɔn ayiwa hakilinaw o bɛ maa caman na i n'a fɔ Cɛmɔgɔ ani maa caman wɛrɛ adema kɔnɔna la a ko n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ adema PSG parti belebeleba de don o fana u ka to fisi fasala tɔw nɔfɛ tan ko waati sera tenza hali ni min dɛmɛna i ka dɔn ni caman fɔra o la o fana u yɛrɛ ka kɛ u yɛrɛ wɛrɛ ka cɛbɔ kɛ n'i dun y'a lajɛ fɛn min ye wote nata minnu filɛ nin ye ko adema PSG i ka dɔn Cɛmɔgɔ a n'a masurunamaw olu kɔni ka hakilina ye min ye u yɛrɛ ka cɛbɔ kɛ u yɛrɛ ye ni adema ye fanga sɔrɔ a fɔra a banna n'u ma fanga yɛrɛ sɔrɔ ayiwa fɛn min gwara dali fana ye ka t'o kɛ o ye politiki baara o ye sariya fana baara ye nka ka to kuma ni sanga bɛɛ Yusu ka tugu tɔw nɔfɛ ten a dɔw b'a la hakilina ye min ye a tɛ taa ba la dɛ ayi hali n'o y'a sɔrɔ i taara wote la o fana wote la i kɔni ayiwa i ma se sɔrɔ ayiwa hali n'i bɛna fara maa ka i ka dɔn ayiwa i na bonya o kɔnɔna la nka k'a fɔ k'e yɛrɛ ti cɛbɔ kɛ nin n'a ɲɔgɔnna parti belebeleba k'o ye gɛlɛyaba ye maa dɔ bɛ yen ni kuma sɔrɔla ka b'o la o ye maa kolomaba ye adema kɔnɔna na ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Seydou Mamadu Kulubali ye ko kabi o kɔni ɲɛ kɛrɛbɔ daminɛ adema nɔfɛ a b'a fɛ k'i tɛgɛ da adema kan ko maa damadɔni bɛ yen minnu ni Karimu Keita ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ olu fana ye adema disiba dɔw ye olu kɔni b'a fɛ ka adema de ta ni ka taa feere k'o ye ko ye ko n'o ti ɲɛ ka na ni cɛbɔ ye cɛbɔ min n'o yɛrɛ tɛ parti kɔnɔna k'o bɛ se ka faamu cogo di i k'a dɔn o kɛra o maa kolomaba ye o ka kuma ye ale fana ye adema tɔnden gwalen ye n'i y'a lajɛ fɛn min adema yɛrɛ ɲɛmaayaso ye ko maa caman gɛmɛ ka Cɛmɔgɔ Sangare ni k'a sɛbɛkɔrɔ jalaki k'a ka adema ɲɛmaaya baara ma ɲɛ a ko maa minnu b'o fɔ o bɛ se ka kɛ a ko nka ayiwa Cɛmɔgɔ kelen de ɲɛmaa ye hali ni Cɛmɔgɔ de ye adema ɲɛmaaba ye adema a ɲɛmaayaso kɔnɔna maa caman b'a kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ ayiwa jɛkulu min kɔnɔ n'a fɔra an ye baara kɛ kana fɔ ko ɲɛmaa dama ma baara kɛ o fana ko ani maa minnu jɛra ka ɲɛmaaya baara kɛ adama kɔnɔ olu bɛ minɛ an jɛra ka fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ aw dun ko k'a man ɲi n'a man ɲi o kɔrɔ ye ko an si de man ɲi o fana ko n'o don ko fɛn min adama ɲɛmaaya so o fana an bɛ ka bɔ a la k'a di maa wɛrɛw ma adama kɔnɔ olu ka tɛmɛ ni adama ɲɛmaaya ye ɲinɛ k'a fɔ ko Cɛmɔgɔ de ka baara ma ɲɛ k'a sɔrɔ fɛn min ye i k'a dɔn ayiwa adama ɲɛmaaya so ye maa caman de b'a kɔnɔ e bɛ tɔ kɔnɔ e ye baara kɛ san joli joli kana fɔ ko o man ɲi e yɛrɛ sen t'o la n'i ye ko in da k'a lajɛ o maa kolomaba in kɔni ale ka kuma kɛra o ye n'i dun y'a lajɛ ale bɛ ɲɛfɔliw la fɛn min ye i ka dɔn adama yɛrɛ taabolo ye ani adama sariya minnu sigi mɛ waasa a bɛ se ka ɲɛnɛmaya cogo min na o sariya olu tilennen don règlement intérieur u bɛ min kofɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye ko fɛn min ye n'i b'a fɛ ka kɛ adama ɲɛmaa ye walima ka kɛ i k'a dɔn a ka cɛbɔ ye ko f'i ka kɛ adama tɔnden ye ka tila ka tɔndenya baara kɛ san 3 kɔnɔ. I ye kuma in faamu? N y'a faamuya. Baasi tɛ. O fana n'i ye nin ko ta k'a lajɛ o fana maa bɛ se ka ayiwa sariya sigi cogo di i ka tɔn kɔnɔ ka tila ka taama o sariya kelen sanfɛ k'o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a ye kuma fana ni k'a sɛbɛkɔrɔ sinsin a ko n'i y'a lajɛ yɛlɛmabolo minnu bɛ ayiwa tɔn yɛrɛ kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ kɔnkɛrɛ de senfɛ o fana n'i dun ye kɔnkɛrɛ in lajɛ o bolodalen don maa minnu bɛ yen n'olu kɔni b'a fɛ ka parti siri ka taa di maa wɛrɛw ma a ko wariba de b'u fɛ i ka dɔn fɛnbatigiw don u b'a fɛ ka don wari kɔni kɛ ka ayiwa adama kɔni maaw san ayiwa ni ka t'olu di maa wɛrɛ ma
ko fɛn min ye Karimu Keyita ye jamana ɲɛmakuntigi denkɛ jamana ɲɛmakɔrɔ denkɛ ayiwa bisimila ko o tɛ laka minnu bɛ adama kɔnɔ olu fɛ ka nin baara jugu in de kɛ fɛn min ye congrès senfɛ i ka dɔn ni ka cɛmɔgɔ g'u ka bɔ yen o fana k'u sagolamaa sigi n'u sagolamaa sigira o fana bɛ parti de taa ni ka taa di maa wɛrɛ ma min tɛ hali adama tɔnden ye o fana ko adama tɔnden bɛɛ kelen kelen ka ayiwa i hakili jagabɔ kosɛbɛ k'a ta k'a lajɛ ko nin kibaruya in de bɛ adama kɔnɔ bi bi in na jɛkulu dɔ bɛ yen minnu fara mɛ cɛmɔgɔ kan olu ko an ka kɛ an yɛrɛ an ka cɛbɔ kɛ jɛkulu tɔ olu ko an ka parti ta k'a di maa wɛrɛ ma min tɛ tɔnden ye a ko nin ko k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ hakilina jiginna ni adama yɛrɛ ta k'a lajɛ parti belebeleba maa yɛrɛ tun bɛ se k'a fɔ i ka dɔn waatiw tɛmɛna n ko ni ANC de tun bɛ da ni ɲɔgɔn ye Nelson Mandela farafinna ŋɔni awɔ a ko fɛn min san 1992 Madiba ka parti ko san 1992 adama ye fanga kɛ a ye san dankɛ fanga la san 2002 fanga a bɔra u bolo ayiwa fɛn min Alpha Umaru Konare ale kɔni ye san dankɛ i ka dɔn fanga nka fanga bɔra u bolo san 2002 k'o don ni bi cɛ adama kɔni bɛ fanga tɔw nɔfɛ yaala dama la ten k'o ye komi n'a ti ɲɛ o fana cɛmɔgɔ ani maa minnu hakilina ye kelen ye o ye k'a fɔ ko cɛbɔ de ka kɛ u ka k'u yɛrɛ ye ko nka jɛkulu wɛrɛ bɛ yen wariba de b'u bolo i ka dɔn ko fɛn b'u fɛ olu b'a fɛ ka parti de taa ni ka t'o di maa wɛrɛ ma k'o ti ɲɛ o fana ko adama tɔnden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan ka jateminɛ k'i yɛrɛ ye parti sigi kun ye fanga ɲini ye n'a fɔra e ye parti sigi tiɲɛ don i ye fanga kɛ nka tila ka ban fanga ɲini ma k'a to kɛ ka tugu mɔgɔ nɔfɛ ko yalima e ka tɔ a ka ɲɛnamaya ma ban wa Masirike b'a ye mun fɔ a y'a jira k'a fɔ adama tɔn fitinin dɛ tɔn belebeleba de don sabu ka d'a kan n'i y'a lajɛ i ka dɔn jɛkulu caman bɛ yen tɔn caman bɛ yen olu bɔra a kɔnɔ bi i n'a fɔ miiriya ayiwa n'o kun ye professeur Moro Lamini Traoré ka tɔn o bɔra a kɔnɔna la fɛn min ye i k'a dɔn ayiwa RPM o bɔra a kɔnɔ fɛn min ASMA CFP o fana bɔra a kɔnɔna la URD fana bɔra a kɔnɔ Masirike b'a kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa ko bɛ danga min na bi parti ayiwa ni fɛɛrɛ ma kɛ ni tɔndenw m'u jija a ko a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ sabu fɛn min ye bolo fɔlɔ ye cɛmɔgɔ ayiwa a n'a masurunamaw olu ko an ka kɛ an yɛrɛ an ka cɛbɔ kɛ fan dɔ olu ko ayi fɛn min kɔni ye ayiwa parti k'a ta ka taa di maa wɛrɛ ma an ka tugu fanga wɛrɛ nɔfɛ ko in kɔni a bɛ nin danga la Masirike b'a ko don nataw la ko kunnafoni wɛrɛw bɛ na min kɔni bɛna ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ min b'a to adama ko yɛrɛ a ko bɛɛ lajɛlen o bɛ jɛya nin mun ye sɛbɛn ye Mohamed Haidara ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔ an dɔ n'i ka sɛkili sɔrɔ n'a jara i b'a balabala n'a jara i b'a jira k'a dun nka min ka fisa i yɛrɛ ma i k'a dɔn awa i n'a ko ye bisimila o tuma parti n'o ye adama ye u k'u jija u ka parti la ayi adama ko yɛrɛ k'i bɔ a la sa parti sigi kun ye fanga ɲini ye o bɛ kuma bɛ ban o tɛmɛ ni sɛbɛn ye u k'u jija sɛkili b'u bolo u k'u jija a la nka n'u y'a minɛ cogo dɔ la a laban n'a binna ka ci a tɛna se ka jira a tɛna se ka tobi o ma ala k'an kun diya ala ka sababu ɲuman d'a ma an bɛ indicateur de renouveau ta min ye source DV ko jalaki t'an bɛɛ ni ka maa sɛgɛrɛ maa min a bɛ k'a dɔn n'o ye Ismail Wage ye Ismail Wage min ye a bɛ k'a dɔn jɛkulu fila bɛ yen n'o ye SEMA ani plateforme ye olu y'a jira k'a fɔ ko ka Ismail Wage min n'ale ye ministre min kan ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ni ka kuma ani ɲɔgɔn cɛ bɛn ni gɛlɛya bɛ sabati o ministre awa de la réconciliation min ye awa k'a dɔn plateforme mɔgɔ kɛmɛ k'a ɲangi k'a jira k'a fɔ min ye awa k'a dɔn Sikana Mado ko awa min ye nin maa kofɔlen ye ko a kɔni kɛn bɛ awa k'a dɔn ka ko bɛɛ lajɛlen to awa narcotrafiquants ta la cogo di a n'a ɲɛ f'i ye de bisimila i bɛ narcotrafiquant dɔn wa n b'a dɔn o ye maa minnu bɛ drogue jugu ninnu fɛ ni ka tila ka fɛn ninnu kɛ bisimila ne m'a fɔ dɛ fasiri de y'a fɔ ne bɛ k'a lase bamanankan na Anwar min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin groupe filaw ninnu ka girin jamana kɔnɔ bi tɛ n'u bɛ an ka kɔrɔyan fan fɛ coordination des mouvements de l'Azawad SEMA plateforme aw k'a dɔn min ye olu fana n'o ye jɛkulu dɔ ye olu kɛn bɛ ka jalaki ta ka nin ministre sɛgɛrɛ ministre de la réconciliation nationale k'a kɔni bɛ k'a yɛrɛ to maa bolo n'o ye narcotrafiquants ye olu kɔni bɛ k'u sago don a la k'olu kɔni b'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn a nɔrɔ ka bila ko n'o tɛ ko sigafɔ tɛ ale n'u cɛ bilen min ye u ka maa dɔ ye n'o ye aw ka dɔ Fada Al Mahmoud n'ale président de la plateforme ye ni secrétaire général do n'o ye Gacha ye Gacha maa ɲɛmaa don bisimila
mi vice-président jakulu min be nu b'a wele ko cadre stratégique permanent de no be talike mi jakulu fɛn be n'olu tika no bla sɛbɛnna min ye aw ka dɔn bɛn ni gɛlɛya bi sabati cogo min ninnu kɔni sigilen don a kan u y'a jira k'a fɔ awa min ye Wage Ismail Wage ministre de la réconciliation nationale k'a kɛn bɛ k'i yɛrɛ to maa dɔw bolo maa minnu aw ka dɔn n'olu dɔrɔgu jugu feerelaw ye maa minnu be aw ka dɔn n'u yɛrɛ tɛ se ka aw ka dɔn fɛn kɛ baara in na maa minnu be aw ka dɔn n'olu yɛrɛ kɔni t'a fɛ fɛn ka ɲa k'a kɛn bɛ k'i yɛrɛ to olu de bolo olu kɛn bɛ aw ka dɔn ka sira jugu don a kɔrɔ min ye aw ka dɔn accord de paix min ni o ye bɛnkan sɛgɛ min n'an kɛn bɛ ka n'an bɛɛ lajɛlen an tɛgɛ nɔ bila a la ko ma sira sɔrɔ ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ko maa min bɛ aw ni minisiriso la bi ko a ti baara in dɔn ko de y'a bɛɛ lajɛlen gɛlɛya o de y'a to bɛn ni kɛlɛ o ma se ka sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ plateforme gacha ani sema maw olu ye a nijira min ye aw ka dɔn ni baara min filɛ nin colonel major awa min ye colonel major Wage i ka dɔn awa min ye nin lamɛn dɛ que le groupe armé estime que le colonel major Wage n'a pas les compétences pour exercer la fonction du ministre de la réconciliation chargé de l'accord d'Alger. A dɔnni da la a fɛɛrɛ t'a kɔnɔ wa i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni bɛ min fɛ min ye minisiri ye aw k'a dɔn ko kabini awa a ye baara daminɛ k'a ma deli ka politiki baara kɛ wa i k'a dɔn politiki baara a t'a dɔn i k'a dɔn ko ni bɛ maa bila nin baara la i b'a kɛ maa min bɛ politiki dɔn maa min aw k'a dɔn ni a mɛnna forobaca la maa min bɛ yen aw k'a dɔn n'a hakili juru caaninen don min ye aw k'a dɔn k'i bɛ se k'o bila nin cogo la ko nka nin cogo la ko ni k'o ti ka tiɲɛ ka taa fɛ ko kɔni bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ maa ye nin fɔ aw ka dɔn fada aga alhamdu ale kɔni alimamudu ale ye nin kuma fɔ a ye nin ba fɔ a y'a jira k'a fɔ ni aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la accord min filɛ nin communauté internationale fo ka taa fara Mali kan n'o ye diɲɛma ye aw ka dɔn olu de jɛra ko ye min ye aw maa minnu bɛ yen n'olu kun ko ka jamana ni ka a fara ni ka tila ka olu k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta n'u segu n'u kɔ ani maa minnu bɛ yen n'o ye gacha maaw ye n'olu ye aw ka dɔn jamanadenw ye olu ma tilali fɔ nka olu ko min ye jamana in ti tila olu kɔni ta ye Mali ko ye nka a bɛna taa aw ka dɔn ni fɛɛrɛ ma kɛ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dimi cogo min na k'u k'a lajɛ nin ko ye a bɛ se ka taa cogo min na u k'ale k'a dɔn k'a fɔ ni aw ka dɔn Wage ma bɔ yen olu ti sigi ka kuma Wage fɛ. Ayiwa bisimila. Kuma t'u ni ɲɔgɔn cɛ wa u ti sigi ka kuma kɛ min ye colonel major Wage k'u ti sigi ka kuma n'a ye ko bawo maa min don a bɛ jɔyɔrɔ min na k'a t'a dɔn. Bisimila. Source DV ni ale wa ka dɔn olu y'a sɛbɛn nka indicateur de renouveau ale fana y'a fasiri ne y'a ta o kɔnɔ. Baasi tɛ. Ala k'an dɔ ja. Amina Yusu Karabati. An bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. A banna. I k'a dɔn ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon. A ko cogo di. Yusu Tarawele. Kɔrɔtɔ kun dɛ. Ni zaba mɔnna a bɛ bilen o. Fɛn min ye Nouvelle Horizon n'an y'a ta. Ayiwa Mali ani Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ. K'a siraw ka kɛnɛ a bɛ geje. Fɛn min ye Irankaw ka lasigiden mɛn an fɛ n'o ye ambassadeur ye ani anw ka lakana ministre n'a bi ayiwa défense ministre ko fɔ colonel Sadio Kamara u ye ɲɔgɔn ye ka sigi ka fɔ kɛ Mali yɛrɛ ni Iran cɛ a bɛ cɛ cogo jumɛn na dɛmɛ min bɛ yen n'an b'o kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o k'o bɛ danga jumɛn na i ka dɔn ɲɛfɔli caman o kɛra don o tarata octobre kalo tile 12 2021 na fɛn min ministre so ye ɲɛ n'a bɛ défense ministre so ko fɔ a kɛra o yɔrɔ yɛrɛ la ni dun y'a lajɛ kuma falefalen minnu kɛra ani hakili jagabɔ minnu kɛra a bɛɛ lajɛlen sigira min kan o de ye jamana yɛrɛ ka sɔrɔ bɛ danga min na gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ bi n'o ye lakanako ye kuma kɛra olu bɛɛ lajɛlen kan fɛn min ye Mali ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ sira min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kabi kununko kana bila fɔ bi la o siraw o bɛ se ka kolo sinsin cogo min na kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan fɛn min ɲɔgɔn ye bannen kɔfɛ ambassadeur ka bɔ Irakaw fɛ yen ale tɔ de ye ko Oseni Talesi Salehani i ka dɔn a ye kuma ta ni ka a ɲɛsin i ka dɔn kunnafonidilaw ma fɛn min ambassadeur ka bɔ Irakaw fɛ yen Oseni an ka daw ma tɔ in ka jan i b'a ye k'a fɔ ale ye kuma caman fɔ i jija i k'a tɔ fɔ kana tigɛ dɛ Oseni Talesi Salehani o ye irisi dɔ ko Iran Ira oh larabu persan do
ni ye nin ko in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ye kunnafoni di kɛ o kɔnɔna la a kɔni ko k'a ni Sadio Kamara colonel Sadio Kamara k'o ye kuma minnu fɔ k'a kɛra kuma nafamabaw ye ka ɲɛsin jamana fila in bɛɛ lajɛlen kɔni ma n'i y'a lajɛ a ka kumaw na hali bi a ko k'a ni colonel Sadio ayiwa Kamara ye kuma min kɛ nin ye ko nin bisara kosɛbɛ ko nin bi sariya bɔ nin b'a jira k'a fɔ sira minnu bɛ Mali ani Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'a siraw ka kɛnɛ sɔrɔw b'o la fɛn min usine kow b'o la ka taa bila lakana kow la yɔrɔ wɛrɛ fana na a y'a jira k'a fɔ fana ko fɛn min ye a ye kuma min fɔ ministre n'o ye défense ministre ye a y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn ayiwa Irankaw k'olu ka dɔgɔtɔrɔsoba dɔ bɛ an k'a ma ko kiliniki o bɛ fasoba Maliba in kɔnɔ yan min kɔni bɛ kɛ sababu ye hali se tɛ maa minnu ye ka se k'olu furakɛ nɔgɔya la ambassadeur Oseni Talesi a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min y'a ka jamana n'o ye Iran ye k'a sɛbɛkɔrɔ labɛn bɛ kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen kɔni na i k'a dɔn ka na ni ayiwa cakɛdabaw ye janko usines min b'a to maliden caman bɛ se ka baara sɔrɔ ka baarantanya kɛlɛ ko baaraw fana olu bolodalen don n'i y'a lajɛ i b'a ye Mali ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ don n'a nataw la ka kumaw sɛbɛkɔrɔ kolo sinsin min b'a to an ka jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na diɲɛ bɛ dangan min na bi ko maa kelen tɛ se ko la ni mɔgɔ ma fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma i ka dɔn ɲɛta a tɛ sabati fiyewu ni Iran jamana yɛrɛ lajɛ a ye layidu di kɛ k'a jira k'a fɔ Irankaw labɛnnen don kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ka Mali dɛmɛ i ka dɔn dɛmɛ ɲɔgɔnya ɲuman na a ko fana fɛn min ye an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ an ko ma ko coopération ka jɛ ka baara an b'o baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa k'o tɛ ko kura ye kabi waati jan ayiwa ko tɔnɔ minnu bɔr'o la bɛɛ lajɛlen kɔni b'o dɔn a ko fana fɛn min ye u ka ambassadeur ye n ka ambassadeur tɛ min ye u ka ministre ye ministre min ɲɛsinnen don u ka jamana ani jamana ko ɲɛnabɔko ma n'a bɛ Iran ministre o kofɔ ale de tɔgɔ ye ko Mohamed Javad Zarifu i k'a dɔn ale kun ye taama kɛ farafinna tilebinyanfan jamanaw la yan k'o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sariya bɔ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Irankaw ye u ni farafin jamana caman olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnyana u ni Mali fana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a ko fɛn min fana ye musakakow ye ka se ka na ni cakɛdabaw ye k'o baaraw ko sigikafɔw bɛ sen na o bɛ se ka kɛ cogo min fana na a ko bibi in na fɛn min ye ambassadeur min bɛ anw fɛ yan n'o ye Irankaw ka ambassadeur ye ale taali ni ka taa ayiwa colonel Sadio Kamara ni k'a kuma ɲɔgɔnya ko nin bɛɛ lajɛlen kun ye min ye hali bi Mali ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ a lakanako bɛ se ka sinsin cogo min na fɛn min ye bolo ni ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ cogo min na fɛn min ye jɛ ka baara ye an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a la cogo min na i b'a ye k'a fɔ a da sera olu ma kosɛbɛ fɛn min ye colonel Sadio Kamara fana ye fɛn min ye Mali yɛrɛ bɛ dangan min na bi a da sera a ma kosɛbɛ a ye foli ni tannu kɛ ka ɲɛsin ambassadeur fana ma k'a jira k'a fɔ Iran ani Mali kabi kununko fɔ bi i ka dɔn u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo nka jamana in bɛ dangan min na bi gɛlɛyaba b'a kɔnɔ sabu kabi san 2012 lakanabaliya gɛlɛya min bɛ an kan an bɛ k'an sen da o nɔfɛ dɔɔni dɔɔni nka don n'a nataw la ani fɛn min ye ani jamana minnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ i ka dɔn nin gɛlɛya jugu min bɛ an da la ni k'a ɲɔni ka bɔ yen o fana Irankaw ka ambassadeur u ka lasigiden min bɛ yan Oseni Talesi Salehani ayiwa ni colonel Sadio Kamara u ka ɲɔgɔn ye k'a kɛra ɲɔgɔn ye nafamaba ye sabu an ka jamana fila bɛɛ lajɛlen ka tɔnɔ bɛ nin kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye Alpha Sow ka sɛbɛnkun don an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon Youssou. Nouvelle Horizon ni ale bila an do ne bɛ sɛbɛn da indicateur du renouveau min ye aw ka dɔn nin ye jɛkulu ye association min ye association permanente du citoyen PCI aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la jamana denw bɛ se k'u yɛrɛ di cogo min na min ye aw ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye yiriwa sira ye min filɛ nin ye sa ni jɛkulu min filɛ nin olu ye lajɛba kɛ lajɛba min a bɛ k'a dɔn n'u y'a kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ min ye an ka démocratie a bɛ se ka sinsin cogo min na min ye jamanadenw olu bɛ se k'u yɛrɛ di jamanadenya ma cogo min i jɔyɔrɔ min ye ani ka hakɛ min ye ani ka kan ka min kɛ jamana ye min ye a bɛ k'a dɔn awa ni jɛkulu sigira n'o miirinanda ye min ye a bɛ k'a dɔn maa min bɛ yen n'o ye a bɛ k'a dɔn association ye sa a maa bɛɛ lajɛlen malidenw b'a la i n'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu sigilen don kɔfɛ olu bɛɛ lajɛlen de kɔni ye ni jɛkulu sigi jɛkulu yɛrɛ a bɛ k'a dɔn a daminɛna communicate la communicate o bɛ faaba fɛ min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin don masina min ye maaw kɔni bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye a bɛ k'a dɔn k'u ɲɛsin yɔrɔ jumɛn o ye a bɛ k'a dɔn yɔrɔ ye n'o ye Amdalayi ye lakɔliso min bɛ yen n'u b'a wele ko groupe scolaire Mari Jara a filɛ nin a bɛ k'a dɔn o lakɔliso a filɛ nin a bɛ k'a dɔn Amdalayi sugu o kɛrɛfɛla na ni jɛkulu min filɛ nin min ye aw k'a dɔn u y'a jira k'a fɔ min ye an ka jamana ye an k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye aw k'a dɔn an ka nɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sen bila ni ka ɲɔgɔn bolo minɛ n'o kɛra tɔgɔla kɛ ka kuma ta n'i ye sen minɛ ale ta
ne fila jɔlen don an bɛ ka taa ne sen minɛ ne yɛrɛ mbiri k'e sen minɛ an b'an jɔ yen sa o an b'an jɔ yen n'an ye ɲɔgɔn tigɛ minɛ a bɛ se ka sira den minɛ wa a bɛ se ka kunnadiya sɔrɔ koyi an dɔn o de kɛra nin hakilina ye min ye a bɛ k'a dɔn waati min na nin ko bɛ sigi sen kan sa n'u b'a kɛnɛ kan a bɛ k'a dɔn min ye merilakaw olu ka ciden min tun bɛ yen o ye Abdala Yatara ye Abdala Yatara a y'a jira k'a fɔ nin min filɛ nin a nana napuma na n'i ye awa jɛkulu yɛrɛ jate minɛ pesi awa k'a dɔn k'a jate minɛ a tɔgɔ yɛrɛ bɛ awa k'a dɔn mankutu bɔ a tɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ o tuma a y'a jira k'a fɔ hakilina min b'o la n'a bɛ tali kɛ jamanadenw awa k'a dɔn an bɛ se k'an yɛrɛ jamanadenya la cogo di an ka hakɛ min ye an n'an ka kan min kɛ jamana in ye ani jamana awa k'a dɔn min ye kiri bundaku kan ani adamadenya yɛrɛ bundaku kan min bɛ awa k'a dɔn ani an ka kan min kɛ u y'o bɛɛ lajɛlen walawala jamanadenw ɲɛna Abdallah ko a ko awa min ye nin association min filɛ nin jando kan kɛ nin na bawo nin bɛ yiriwa sira ko fɔ nin bɛ démocratie ko fɔ an dɔn na aw k'a dɔn min ye u ye baara aw k'a dɔn u kɛn bɛ k'a bolo da baara minnu bɛ na kɛ sababu ye min ye aw k'a dɔn k'a sinsin a daminɛna communiqué la dɛ an dɔn a bɛ jɛnsɛn ni ka taa Bamakɔ fa bɛɛ lajɛlen la munna a tɛ jɛnsɛn ka taa Mali fa bɛɛ lajɛlen la ni ka taa Mali yɛrɛ kɔ kan nin bɛɛ lajɛlen ye Mali ko ye min aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min aw k'a dɔn nin baara min kɛra maliden min bɛ aw k'a dɔn a bɛ min ye maa caman ye a bɛ maliden caman bɔ min ye aw k'a dɔn an ka jamana a ka ca maa 20,000,000 ye o 20,000,000 n'a fɔra k'a fɔ aw tiɲɛni ka don olu bɛɛ lajɛlen ma cogo dɔ la an dɔn na a ti ɲɛ cogo si la o kuma u k'an ka lajɛ min ye PESI ka kuma ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye communiqué min ye a daminɛna ye ni Ala sɔnna ma min ye a bɛ se a yɔrɔ tɔw bɛɛ lajɛlen la min ye a ka sɔrɔ a nɔ association n'a sigi kun ɲana jamana dɔw bɛ yen i n'a fɔ ko Canada association ka ca nka olu b'u sigi kun dɔn kan ka min kɛ jamana u b'a dɔn jamana kan ka min kɛ u ye u b'a dɔn Andon ninnu ka hakilinaw ye i n'a fɔ ka ɲɛma n'o ye aw k'a dɔn Ahmed wele a ye wele bila aw k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw min ye jamana bɛ cogo min na bi an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen nka mun ye an se nin ma f'an k'o ɲini k'o dɔn de mun y'an se nin ma f'an k'a lajɛ aw k'a dɔn fɛn fɛn bɛ yen min bɛ se k'o basi nin ɲɔgɔnna ka n'an sɔrɔ i k'a dɔn k'an k'o de ɲɛɲini i ka jeli furakɛ yana ka kɛ kelebe n'a kɛra kelebe a nɔ o y'a kɛlen ka taa ka bolo da a bɛ gɛlɛya o min ye aw k'a dɔn an k'a lajɛ min ye an se nin ma min ye maliden bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn min ye i ka yɔrɔ la k'a fɔ ne de ye nin ye n kan ka nin kɛ jamana in ye wa i k'a dɔn awa jamana ka hakɛ bɛ ne ye koyi min ye jamana ye ne don kala la ka baara di ne ma min ye ka tila ka ne ɲɛnamaya mun ne yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ jamana ye ɲininkali bɛ yen f'i k'o dɔn ani jɔyɔrɔ ye min ye jamana kɔnɔna na ani jamana bɛ an bɛɛ sanfɛ siya ko tɛ diinɛ ko tɛ foyi tɛ jamana ko de don n'i y'a mɛn awa e ye karisa ye Mali de bɛ yen n'i y'a mɛn e tɛ karisa ye Mali de bɛ yen k'a fɔ an k'o hakilina dɔn an ka jamanadenya dɔn wa an ka baara kɛ n'o hakilina ye min ye maa dɔ ye sa i ka dɔn awa min ye Sulemani Tarawele awa k'a dɔn n'o ye coordinateur min ye awa k'a dɔn o ye coordinateur ye o kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye min ye u n'a lajɛ min ye awa k'a dɔn école taabolo ani awa k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye décentralisation ye n'o bɛ fanga kana bɔ ani awa k'a dɔn kalan bɛ se ka kɛ cogo min na min ye kalan ka taa ni kalansiraw ye ani kalandenw bɛ se ka jo cogo min fo mɔbili ko mɛtiri k'o dɔn n'o ye pédagogie ye. Ba fo bɛɛ lajɛlen de ka jɛ min ye aw ka dɔn communiqué maaw ye ani maa minnu bɛ PESI ka nin kɛnɛ in kan u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya jira min ye aw ka dɔn Ahmed welela u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya jira ko nin ye ko daminɛ caman yɛrɛ bɛ olu ko awa olu bɔlen a kalama olu na ye jɛkulu na bawo jɛkulu ye aw ka dɔn jɛkuluba don barika bɛ jɛkulu in na bisimila Ala k'an kunnaja nin sɛbɛn an ye nin bɔ aw ka dɔn min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ. Ayiwa an b'i yɛrɛ fo ni k'i waleɲuman dɔn i ka dantɛ foli min na nɛgɛ kɛ
tan kele o tengombe ana laje ka gere e ka do aywa Ousmane Togola femi amata munumunu sugula o femi woni ni nanye ngore ke pharmacie Croix Verte la aywa ambe fulike kata nga dugo no tawla amta maram jalofu o kalipton mi voilà amta nga dugo no bismillah ante se yoro inare ni mame ngar se ga do nanye la otigi nanye anga takana ali tete groupe ko basila ay mama sa fo bismillah deli faramani bismillah andon minye oye deli bi na asiri me kanunga de na asiri me nywa magoto ani nywa nganu ani koto nywa ndala la nyale kambeti fo nywa ala ka nguna ja ala ka so nywa na ma bismillah doni fasiri aywa Yusu ambole ko sugula ambi alibi femi entre la radio munu manga bare mono ba mu fu dande folimina Yusu ne bisebenda sebemina ngama ko l'indicateur du renouveau Mariatu Kulubali eninya ka sebenye Mariatu ko ako femi nye kuna fondela munu amba fotugo mina no ejien kuna fondi sara kura we réseaux sociaux ikado mamu fana be kuna fondi osrafe abara kase ka keke tugo nyumana ba ka fo aywa ka bara do berela aywa femi nye kalamblo do sigira okama ango plateforme inde dogore plateforme kalamblo ode kodo femi kuna fondela minu mbe ana mamunu bule ko activiste ni bloggeru ayo luka bara be se ka do bala tugo mina aywa kase ka belajele nafa aywa kalamblo asigira ode kama odela femi nye kunungo araba oktoba ko le tane sababa fulani mugane kelena aywa nanjigi so mbi na bule ko hotel onomo bara nunu belajele akera irino femi fana jonjondi do ye o kera ma bisegi ane ma saba jonjondara ka dolu fana ma kene ngai femi nya anyere barake nywa na nga nyema femi nye maison de la presse banjuku dande ale me kene ka foka se appel nyema ma no ko mi association professionnelle des professionnels de la presse en ligne munumbe kuna fondi dien kuna fondi sara kura nouveau o nyema modi bo fofana le me kene ka femi asabu nyema e basri touré o me kene ka projet nyere coordinateur no kalamlo coordinateur yi salfu jaradu no mbele le me kene ka ni ma chama wore ni yalla je ni barabulu dalay mi flani ni dorete femi Danemark jamana ale de bin Musa ga no mbele le boka temo ka de me chafe afo mako fond d'appui au moteur du changement na fa na bi logo famaku olu de amusaga bela jere bo akun kun ye miye o de kuna fondila o kata se activiste ma fo tugo mina kata se ikado blogger ma ina fo abi fo tugo mi aywa ko lu bela jere ko ni kase ku kala barake tugo nyuma la mimba to ka donia chama soro kuna fondi di tugo nyuma fana o kase ka ke ni na fo ko bela jere ka kuna fondi converter ni aywa mado berela ko be gele ko sebe coordinateur anyema no be salfu jara ko fo no be kalamlo nyema ko fale ko ni ajira ka fo dorete wi ni ngoinge akunde bi kuna fondi bara kase ka ke tugo nyumna na fo aywa sharia ba jira tugo mina ani femi fana yi kuna fondi di jango kerengere nyana woto masurunya o kuna fondi di tugo ani beni kliya kuna fondi tugo ulu bela jele fana kala bolla ulu beka ni yalla je maison de la presse amanyema aywa banjuku dande ale ko ni so jara ko sebe ale ko ya jira ka fo ko femi ni ngunyi asebe ko jara ale ko sebe femi comité de pilotage maison de la presse rela aywa nunga jekulu ka do ola ko fana ya kala nyini mimbato aywa kuna fondi bela jele be sera femi ye mamunu fana be no le jonjon soro olu togola ma aywa no bi maram sanoko ko fo maram sanoko ale fana ni so jara ko sebe a jira ka fo kalami nu ya soro ni nye kwa kala sebe ko jara olu ye ko sebe kabna ke sababu ye ka chama fara olu ka donia de ka bara indabulu la ko na femi ko na fondila ye activiste ko tabla blogger la o ni mbara bala bele jele ko ni kera ikaro hotel onomuna kunungo ma ba chama olu me kena ka inafo ajonye mamunu to afi isa abela jele kunye mi o ye kuna fondi bara ka ke azara ninje ka ka ke chugola wasa abise ka bela jere na fa sabu kuna foni di chugo nyuma abi jamana kolo sinzi na kuna foni di chugo jugu abi tabla jamana na abana o pona femi blogger we activiste kata se munu ma se be munu mi jawta munu ma pama o ke o bela jere ka se ka do berela mi ngoni ba to kuna foni di bara ere nyuma kala abise ke ko chomina wasa ka mali de bela jere na fa Mariatu Kulubali anya bo l'indicateur du renouveau indicateur ni ale bla indicateur kele ne ba leta angata aéroport la aéroport awa mele aéroport kuye awakado drogu mine drogu mi nuba wolego cannabis mungara cannabis ni naka drogu jugu bayde ndado mi ye kan fiye
andemesema segu yero segu mission na u ka ballon da kene ama ngo GCC terrain GCC terrain ani église manjanywa na ni mon peru ka so fana manjanywa na donc mon peru ka so olu ka kurin ko le ko ni brique de so sur mani bi se ga yele ki siga ka quoi abana do nyama to bap ma krefe angora ke do mission na ndi ma to afo ko lo kala ko ngana le ko so igado ale bi fe se fe ma ale bi fe nda yemi do afo sa aiwa sisa ashebisini do bala am bita balonta na debi gol no amoke watimi anya asigile kugoni sanve anya fu abi yele la kwa abi yele na yisi ko woni ka bitla ka wuli ki jo aiwa ongera la mga ko no go ça fait comme yere joroba la san quoi kale fe ki plonger ji na kuma kale taro ji nga dunde wa ji manu kene ko jala ko dugolo jala ka be nyama duru na de ne ko ngoro mo ji ta ko abge to di ala ka nguna ja ko ngo mai su te mane se be andon aeroport awa mi yete kara ka fuye mi ni masro do refe jakulu mi man fe ano avocado cellule anti trafic awo aérienne office central de distribution ani avocado douane France douane ani Mali douane kol de gara sabo e kado awa mi garamu ye keme fla ani binan ni konondo yo de mine wa drogo mindo u ben ne wele ko couche américaine awo o wa wele tere to ko bala o awo couche américaine couche américain ko couche ko ka bismillah américain ko couche bidla ni aywa ko to bismillah ni avocado ya fa ko mo do France wole ko crack andon mi avocado nyerala office central de lutte contre les stupéfiants kunungo mi avocado tlemga ani etletanzaba samba flani mugani kele never wati ni masro do refe nazarahu luka aéroport ano luka douane ani Mali aéroport ani Mali avocado douane ulude avocado tegadi nyama ke o tegadi nyama konana uyekuna foni mboka bi ni avocado ma doye mi avocado gramu kemefla ani bi kononton ni abina ni konondo oro kon mubulo awano cannabis duba wole ko kusha american andon avocado minyo onikuna foni temana oninywanje jaja avocado nunungu ngambe kaninga koliye kolimi nu ngambe kake atemana avocado minye koli express nuba wole ko FedEx atemana de fe ko abora Canada de Canada avocado temana faransi fe laban kunya avocado magoya ko ni nafolo jatimine ko kasabi chama nune ngabarata avocado ala ni douane faransi douane ani Mali douane faransi aéroport ani Mali aéroport luka tegadi nyama ani kado awami ka kuna fundi di nyama o kera sawe minye anga jakulu munumbe no lu nyeshino do drogu kalilima o luka so ku tegada nintigila mauka akanga na di mami ma andon avocado ko me ko nyini note akoni minena mami nya sera la boge amine no abine o minena o akanga na di mami ma ko ni ala sona ma ku ko me ko nyini umse ku tega daw ko chuko mina ala ka nguna ja yego adumya nyali ka fasira nya bo indicateur kono aywa indicateur ni abo kono yusu abina fo sebe nyongirla ande bita joya awo kere fo yusu ki wala nyumando ikado ani femye amono bo radio munumbe ikado malifa befe munumanga aywa jemukata nga mono ba mu bela jelefu dande foli muna malifa bela jelefe bibina amita tribunal administratif la femye president be sango anga foli baye anaka barake nywabe fokata se magistrat jibrila maigama ale fana be tribunal administratif la na barake la be ambu foku wala nyumando 759 logement atete bugu krefe femye woni pharmacie Kaira anga foli ba barake la bela jelinye kasi pharmacie de l'avenir ma aywa zerne na 26 mars fafe amata buguni petro jigisema manyema amara jakite kana ka dema bela jelefo ani entreprise yasirbe ale be buguni masabla kuranga folubu bela jelinye pâtisserie boulangerie morokadi aywa 759 fona krefe anga folubu bela jelinye bada foli dande foli mina commandant Lassana Tamba Keta avec un anga foliba ya naka chedombe ani femi sebe elmedi ani anga chedo fefembe ambu bela jelefo minu ngoni mani sanga be wasa nga seka daka suna rubi angoloshi nabi zandramaou rusu gardu sorosu katase sapeur pompier ma fefe lakana tigla mo ye anga kenenga yusu ambu fo
dande foli mina nde be ka ena de joni Drissa joni wa wole ko idi Drissa Traoré gendarme do gendarme awo ndenge anga fu ka wole mano bismillah anga Amadou Sangare sanga service nu ba wole ko papa amba fu ka wole mano sanga ani wati ana furu muso mamu sako nu ye galado na o flande fo mabugula anga fulla se tadi awajara nyamo Touré madame Pumare tanti asu anga nu bela jele fu ko wole mando ka atroci aluja jangine keta bashingine keta ka nu bela jele fu no boray ando an ambe fulla se Soumaïla Togo ale flene bozol lokol so krefela no commerçant do minya amba fo kataka seru nan tume tuguna agro industrie minye aw kado cadet coiffure la seru be dugula de seru famagara made bismillah cadet coiffure minye aw kado madame so ame darame amba fo ka wali mando sanga ani wati ka fulla se malajaloma ale be handicapé ka coordinateur kati amba fo ka wali mando o tumene kɔfɛ fɛn min auto école de renouveau Karimu Danbɛlɛ an b'a fo badabada foli i k'a dɔn a y'an sɛbɛn kɔrɔ kanu kosɛbɛ école a fɔ cogo di auto école Karimu Danbɛlɛ an b'a fo badabada foli auto école renouveau la o tumene ko an ka musokɔrɔba bɛ Kucala Madame Jawara Bindu Kulubali a n'a denw n'a mɔdenw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye waati a sɛbɛkɔrɔ koromɛ an tɛ bi ta in bila yan wa an ka bi ta in bila fɛn min ye i k'a dɔn nɛgɛtigilamaw ye Ousmane Togo Bintu Napo i k'a dɔn ka se Vincent ma Kari Jara ani ɲɛmaya so an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ni Ala sɔnna ma sini o ye juma ye fɛn min ye kɔrɔ Modibo Sanɔgɔ ani Yusu Karabati a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan min kɔni ye kunnafoni ye k'a ta k'a sandalama an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye cɛnin in bɔra yan sɔgɔmada in na cɛnin a da fiɲɛ bɔ cogo man ɲi Janjo Masa a ye kuma fɔ yan sɔgɔmada in na ni n bɔra yan n bɛ taa nɔfɛ n t'a to yen han a ye dɔ fɔ ne ma ka dɔ fɔ e ma ka dɔ fɔ Modibo ma awɔ a ye min fɔ ma n t'a fɛ k'o de fɔ. ko d'a ma couche américaine ta dɛ. a ko a bɛ kuma ko n b'a koro a bolila k'a bɛ taa CNT la n ko n bɛ taa sɔrɔ CNT la Yusu. Jeli ni maa bonya. Guto bɛ nin an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa maa sigira k'a lajɛ ni k'a lamɛn an ka foli b'u bɛɛ ni Ala sɔnna ma sini n y'a fɔ cogo min na segin bɛ kɛ nin gafe kelen n k'a fɔ gafe wɛrɛw kan minnu bɛ bɔ sini sɔgɔma an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka sini jira an na Ala k'an ka jamana in basigi ka jamana in diya ka kɛ n dama dama ye ka sini kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Inshallah.